بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما ما شرف لا تي فيلاج بومبو بلاج لنفون إسلامك فولي إنه على كشينا كهنا كبركة أما الله تعالى دلي على كوكا أني أو بلاج لنبو أو بسم الله أو كأجي مكمل دي حكم كنا له نو الدين باروي دين بارو مي جي مكاين نبي ولي كسي أنكر موما هني كأنكر مو بسم الله ولا سك بارو كني ويا دين يكون فنونا بأنكر مك أمبل مك أني أنكر مو بسم الله كنا كنا له نو الحاج يعقوب كوني ما دول انت جمانا يكونوا دين بارا حكم كنا له إسلام تومبا من بجمانا كنا له نو تون دول نو جمعية أنصار الدين الإسلامي فيدراسيون أنصار الدين انترناشونال o karamogo ka tomimi o wajulukela ka tomimi no wuduhul islami sarahatan o madodo wajulukela do jamana ko nani jamana ko ka an kelme kale de bismillah nga kene kono bi anale bina je ka dine baro ke nyogon fe bi yana nga do nga baro kono me an karamogo bismillah ka fa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ustaz Yaqub ambe ifo ki wali mando anga wili jabili la e nikle dama temene nununa antbe ashura kono kira reba fa ko kullu yawmin ashura dombe ashura tiba ame muharram kalo konnala ashura keno sigira jamana infantani wala jien fantan ani nani do ko temele nunu konnala amba fe ka boroke bi ashura deka anga nyini ngali folo nyebla nyini ngali ashura re fenjume yankramo alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah naam alhamdulillah alhaji usman ami foki wala mando naam ka foli kɛ télé baarakɛla bɛɛ la ka lamɛnbagaw ni lajɛbagaw ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. I bɔra ka ɲininkali min kɛ ashura la ashura ye an filɛ kalo min na nin ye ni o ye jɔminɛ kalo ye farafinw ka san jateli nin y'a kalo fɔlɔ ye ale kalo in tile 10 o de bɛ wele ashura ni ko ashura yɛrɛ kɔrɔ ye 10 ashura in ko caman kɛra a kɔnɔ kobaw la bonya ko kira dɔw ye kira minnu tɛmɛna ka ko Muhammadu Mustafa ɲɛ sallallahu alaihi wasallam o kira yɛrɛ fana ka wagati kɔnɔ walima kira tɛmɛlen kɔfɛ kobaw kɛra kɔnɔ ni o ye kira mɔden Imamul Husaini ale ka fagali n'a ka shahidi suyali Karbala o kɛra ka bɛn ni kalo in tile 10 dɔ de ma ni o ye jɔminɛ kalo in ye ka kalo in yɛrɛ tɔgɔ da jɔminɛ kalo a sɔrɔla o de fɛ kira Muhammadu Mustafa mɔdenw de minɛla k'u kɛ jɔn ye ka bɔ Karbala ka t'u di masakɛ ma o kumana jɔminɛ kalo o tɔgɔ in dara la ka bɛn o ma ka bɛn kalo in de ma nka ni ko muharram o kɔrɔ ye lahɔrɔma kalo muharramul haram o kɔrɔ ye lahɔrɔma kalo min ni ko caman haramuyala kɔnɔ kabiri jahiliya wagati o dɔ ye jumɛn ye nin kalo in kɔnɔ kabiri silamɛya mana i ni mɔgɔ mɔgɔ mana bɛn hali n'a sɔrɔ a tigi fa faga n'i ye se sɔrɔ ka bɛn nin kalo in ma i b'a to yen o kumana ko fagali haramuyala kalo in kɔnɔ kumana lahɔrɔma kalo don jilibɔn haramuyala kɔnɔ ka fara o kan silamɛya nale fana ye bonya caman segin kalo in ma o kumana ale welela al-muharram al-haram o kumana ko lahɔrɔma kalo min ye ko caman haram o kumana ne kuranɛ fana lajɛ ako kuranɛ Allah subhanahu wa ta'ala b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ ako inna iddata shuhur inda Allahi 12 shahran mais abi aya in laban ko fala tazlimu fihinna anfusakum a kana aw yɛrɛ tɔɲɔ nin kalo in kɔnɔ a kana aw yɛrɛ tɔɲɔ ni jumɛn ye jurumla ko kɛli kumana kalo don min ka bon mais an bɛ min t'a kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la o de ye Imamul Husaini ale ka fagali nin kalo in ka bɛn a tile 10 ma ni o ye ashura ye o ye ko la belebele dɔ ye Imam Hussein ko kuma kɔnɔna la ko hayi ɲɔgɔn faga kabini jahiliya kɔnɔna la ɲɔgɔn faga yɛrɛ haramuyalen don nin kalo in kɔnɔna la kana silamɛya ye bonya minnu fana di kalo in ma kana kira mɔden faga ka bɛn nin don in ma o ye don min ni o man ka tɛmɛ silamɛw kan ten i da sa i ko Imam Hussein kira mɔden Hussein fagara ka bɛn nin kalo in ma Hussein yɛrɛ tun ye jɔn ye ani kira ka kanu tun bɛ Hussein na cogo di alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Usman ni ko Imam Husaini ye kira mɔden sallallahu alaihi wasallam
Husaini yɛrɛ bangira ka bɛn Shaaban ni o ye sunkalo makɔnɔ dɔ de tile 5nan ye kira boli Makan ka hijira kɛ kana Madinɛ o san 4nan o sunkalo makɔnɔ kalo o tile 5 Husaini bangira ka bɛn o ma a fa alhamdulillah o ye Sayyidina Ali ibn Abi Talib ye ni ye Sayyidina Ali fɔ i ye diinɛ cɛba fɔ ni ye Sayyidina Ali fɔ i ye kira jigi dɔ fɔ i ye silamɛya yɛrɛ jigi fana fɔ cɛ min kabiri a san 13 n'a ye bamuru ta ka diinɛ jugu ɲɔni ka bɔ silamɛya ma fo ka taa a nɔgɔma don min bamuru ma bila kira Muhammadu Mustafa burankɛ don sirifu baba don sirifu bɔra ale la o de ye Husaini fa ye a ba Fatimatu Zahra o ye kira yɛrɛ denmuso ye kira fatura a den kelen min bolo o kɛra Fatima ye Husaini ba y'ale Fatima min ma kira denmusoya valeur da yɛrɛ k'a ka foyi la Fatima min tun bɛ a wolodenw wuli ka bɔ u da dilan kan k'a di delikɛla ma muso min tun b'a dala a ka so dalayiri dɔ jigi ka adamadenw sahabaw lebulenw sutura n'a ye min ye kira jigima fa o Fatima in o den o de Husaini ale de fagara Karbala ka bɛn Ashura dɔ ma an filɛ kalo min na nin ye o ɲɔgɔnna dɔ tile 10 ka bɛn o ma Fatima a ye denw sɔrɔ Hasan ni Husaini o de dɔnna kosɛbɛ fo mɔgɔ b'a fɔ ko 2 ni 2 mais 2 nun tɛ Hasan ye kɔrɔ ye o dɔgɔkɛ ye Husaini ye nka o gɛrɛla ɲɔgɔn na kuma min ni Ala ye musoba in gɛrɛsigɛ Imam Husaini na kuma b'ale min kan a farigana sabu a serela denw gɛrɛla ɲɔgɔn na sin jara nɔnɔ kun tɛ sɔrɔ ka di Imam Husaini ma a fitina ma a bilemani kira ye denmuso a tɔgɔ ye di denladonmusow ɲini minnu bɛna sin di Husaini ma sara la o ma sɔrɔ o kuma kira y'a kɛ cogo di a yɛrɛ bi bɔ a ka so kira ba in a bɛna a denmuso Fatima fɛ yen a cɛla la a b'a bolongɔni kuturuba al-Ibham a bɛ bolongɔni kuturuba don Imam Husaini da Husaini bɛ min sama o la o bɛ Husaini ni Ala cɛ nka riwaya dɔw y'a lakali ko kira tun bɛna kuma dɔw fana a b'a nɛn fana don a da i b'a fɔ kɔnɔ mana ɲaga da k'a den tɔrɔ a bɛ taa tɔnw ni dumuniw ɲini ka na don den da cogo min ko kira tun b'a dala nɛn don Imam Husaini fitinama da kitabu min bɛ nin f'i ye o ye al-Manaqib lil Khawarizmi a mujalladu 4nan page 5nan o bɛ ni 2 bɛ d'i ma ni riwaya in 2 bɛɛ ɲɔgɔn fɛ riwaya kelen ko a tun bɛ bolongɔni don a da riwaya 2nan ko a tun bɛ dala nɛn yɛrɛ don a da kuma dɔ o de la Imam Husaini i b'a ye a ka mankutu bɛɛ la o b'a fɔ k'a tun bɔn bɛ kira fɛ khalqan wa khuluqa kira danko ani Husaini dancogo Ala yɛrɛ fɛ kundamaw la farikolo cogoya la k'a bɛɛ tun ye kelen filanan ko kira jogobaw ni tun b'a ɲini k'i tun bɛ Husaini lajɛ kira ka sabali a ka tiɲɛfɔ a ka dugadenya a ka fɔnisereya o n'a ɲɔgɔnnaw ko o jogoba ninnu tun bɛ Imam Husaini de la sabu ale balola kira joli la o kumana kira dɔ de don o kumana i b'a ye kira ka kuma caman na a b'a fɔ ko ale bɔra Husaini na wa Husaini bɔra ale la a b'o kuma kelen fɔ Imam Hasan fana ma n bɔra ninnu na wa ninnu bɔra ne la nin ye kuma ba ye dɛ o bɔra na o bɛ faamu nka n bɔr'u la dun kumana kira tun bɛ den ninnu fɛ kojugu ninnu balola tan sabu n'i ye kira yɛrɛ ka ɲɛnamaya lajɛ denko la kira lajarabila fɛn caman mais a ye den 7 de sɔrɔ den 6 a yɛrɛ ɲɛnamaya bɛɛ su don Ala y'a ɲɛnajɛ ni kelen min ye o kɛra Fatima ye o kumana Fatima denw kira se foyi t'a la a b'u kanu a kuma ka denko nege da n'olu de Hasan ni Husaini n'i ye kira ka ɲɛnamaya lajɛ don dɔ kira n'a ka sahabaw bɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ taama la ka taa Madinɛ bɔlaw furancɛ la u ni den fitinin dɔ bɛnna cɛmisɛnnin fitinin dɔ a ka dɔgɔ
kira ye den gɛrɛ a la k'a embrasser a b'a gosi gosi a da m'a disi la a b'a gosi gosi a bɛ den embrasser ko kira ma ko nin embrasseli dama tɛmɛna dɛ ko mun bɛ yen kira ye mun fɔ a ko inni ra'aytu hadha sabiyya yawman yal'abu ma'a al-Husayn wa ra'aytuhu yarfa'u turaba min tahti qadamayhi wa yamsahu wajhahu wa 'aynayhi ana uhibbuhu lihubbihi liwaladi ana uhibbuhu lihubbihi liwaladi Jabbar kira ye den embrasser a b'a mɔmɔ a b'a kunkolo susa u ko kira ma ko mun b'i ni den in cɛ sabu e tɛ ko kɛ gansan kira ko cogo di a ko nin den don dɔ ne y'a ye ani Imam Hussein ne mɔden a n'o bɛ kulonkɛ la ɲɔgɔn fɛ denmisɛnninw tɛ bɔgɔla kulonkɛ kɛ yan u bɛ kulonkɛ la ɲɔgɔn fɛ u bɛ boli boli u bɛ ɲɔgɔn kɛ a ko nka ni Hussein sen donna bɔgɔ ndorondoron la walima buguri mana d'a sen na n b'a ye nin cɛnin fitinin in de bɛna buguri jɔsi ka bɔ Hussein sen na a bɛ Hussein ɲɛda buguri ninnu jɔsi kira ko n y'o ye o min ye a la dɛ o de ye den diya ne ye sabu a bɛ ne den fɛ n y'a kanu sabu a ye Hussein kanu ja ni maa min kɛra Hussein fɛ kira bɛ k'i fɛ ni kira kɛra mɔgɔ min fɛ k'a lahara garanti la o tuma n'i ye kuma in yɛlɛma dɔrɔn ni min ma k'a fɛ dun ni min banna la dun kira ko n ye nin kanu den n'a ka dɔgɔya n y'a kanu k'a embrasser k'a sunbu sabu a ye Hussein kanu o tuma maa o maa kɛra Hussein fɛ ne kira b'i fɛ don dɔ kira sallallahu alaihi wasallam ka ɲɛnamaya kɔrɔ cɛ dɔ ye a cɛnɛ la a ye jurumla ko kɛ kira ka sahaba dɔ a kan ka minɛ k'a ladamu ka hadu bɔ a la cɛ in yɛrɛ y'a dɔn n'ale minɛla a man ɲi a y'i dogo ka sanga jan kɛ don dɔ a bɛ taama la bɔlɔnfurancɛ fɛ a bɛ k'i cɛlɛ a ɲɛ bɛ Hasan ni Hussein fila la u ka dɔgɔ si la u ka dɔgɔ si la sahaba in y'i cɛlɛ ka na se den fila in ma a y'u ta a ye Hasan don a nɔngɔn na kini yan fan fɛ ka Hussein don yan den fila b'a bolo a ye kira yɔrɔ ɲini a donna kira kan a ko cogo di a ko inni mustajirun billahi wa bihima a nana kira ma a ko kira nin den fila in n ye sunali don Ala la ani nin den fila in Hasan ni Hussein kitabtigi bɛ mun f'i ye ko fadahika rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hatta radda yadahu ila famihi thumma qala lirajul idhhab wa anta taliq idhhab wa anta taliq a ye nin fɔ min kɛ cɛ taara a ye kira sɔrɔla k'i kanto Hussein ma a ko qad shafa'atukuma fihi qad shafa'atukuma fi rajul Allahu akbar kamalen a ye Hasan ni Hussein min kɛ n'a ye i den k'u ta ka na se kira ma a ko ya rasulallahi a ko n ye n yɛrɛ surunali ni Ala ye ani nin den fila ye an balima dɔw ko ni Ala ni kira sɔnna ko o fɔli man ɲi kuma t'u nɔfɛ nka n'o tun man ɲi kira tun b'a bɔ nin da don n nana n yɛrɛ sunali ni Ala ani Hasan ni Hussein ye kira ko taa ko baasi t'i kan n sɔnna i k'a yafa deli minɛ la ja kabiri diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ bɛ mago to mɔgɔ kama kelen ja shafa'a bɛ yen huruma bɛ yen Hasan na ani Hussein kira sɔrɔla k'a da kan dɛ ko qad shafa'atukuma fihi Hasan ni Hussein ni aw kun tɛ nin kun tɛ to yen nka aw ka sunali don minɛlen don diɲɛ na a minɛlen don lahara sunali tigiw de don o b'an ka bali mɔgɔ la kira ko den ninnu de ma ko ninnu bɔra ne la ne bɔr'u la kisi nɛɛma bɛ Mustafa kan ninnu bɔra ne la ne bɔr'u la ninnu ma kira janfa
nunu ma kira janfa mun mo kay janfa donc kira nunu ga sunal do mine cheina kutta izab wa anta toliq naam sidna Usman ami fem yenina wodi ye ja mo mi mana Husaini kanu ala be kife kira be kife wa ja Husaini ga sunal do mine le do jena mi le do lahara naam nunu de sunali tiguyi kumana ni kira ka di sawla jaka nyinama yakono kira dama dugo wakati shi denu nunga kula nama fo islamawi naam hadisul mashhur dobe na jari de ba fo mutawatiru tawatiru de kure nyogon soso tala kira ko nebna taka fen flatu awbul fen girma fla inni tarikun fikum thaqalaini ما إن تمسكتم بهما لن تضلوا بعدي أبدا أكون مهور بيتا موتيتو موتيدو من بيتا نغانتاتو بفن فلاتو كوراني أنين سومغو نيني فن فلاما كلا أولا تيجيني ننوم بي أوتا كاو سنزي فوني كرا محمدو سنغورو لهرا جودو كاو مي الكاوسرا كولجيلا الله أكبر kira yo fo madugo mana yawm ashura ni ambe kalo ba mi ngono ni o muharram yi ni kalo en klitan demi bunya furata demi la horma furata kira demi kanun jira dondo kira be ga selni islami o yedi aka misri kono atale sujuru la Husaini de adormani nana kana ile kira koka ka kira dalin tento sujuru la sahaba teme sujuru la seli jorai Allahu akbar fu Husaini jigina yere ma kuma min ka bo aka kira malama kana Allahu akbar seli jora Husaini kama adena ni salam dalla ni sahaba wi kira ni kira ko Husaini de kuma kola dine kuma kola kadin ku ka kira to dondo abika khutba fana ke jumala juma do aka misri kono a juma be khutba la Husaini dogmani nana gliki baba kana abe tango sen kuluma gele ya kosebe tamala kira yo khutba tikedi ni islamo ka khutba tike ka jigin ka bo minbaru ka kata den kume kamine tara kana bi kana yelena minbaru ka aba kongona ka khutba to lasi naam Imam Husaini kuma ne ko an ga kuma kira den kanu ka se hakiya mina da nente da shi kono mem se ko be fo kaba aki bodoro ko kira ko ne ya jira ko nunun kadine ka kla ka dugo ke mai ko ala ma kanu mo mi nunun kanu nga bambela ba mo bela min silla ka tin bala min suna foka pasa ala ban o tigila min hijira ka fen beke alay ban ola ni min bananina jaselite mine sunti mine jakati mine manyati mine tanki mani kanu kira ka kuma la kishina mabay sallallahu alaihi wasallam mana me min fiye Husaini kola ka kuntala surunya o kira ka disa kilinyi wakati chugo kama Mustafa ko mustadrakul imam hakim konnala a juzu sabana page keme muga ani shekin kenzul umalu fananin hadisa kilinyi o juzu worona safha 155 tarikh ibn asakir o fanana na juzu flanan kono safha 95 المناقب للخوارزمي وفنانا ناي صفحه 34 نونون بيرانين حديثا كيليني كوچودي كيراكو من سره ان يحيى حياتي ويموت مماتي ويدخل جنة عدن وغرسها ربي الله اكبر اكو چودي نعم فليوالي عليا من بعدي وليوالي وليه وليقتدي بأهل بيتي نعم أكو سلاميو مغمي ne Muhammadu ka balo chugo kanu ko nege mine ibe fe ka nyina moya kaketi
maa min ye ne Muhamadu ka fatu cogo kanu ani n ka arijinɛ kɔnɔ sigi o ka di maa min ye ka sigi ne Muhamadu Mustafa fɛ arijinɛ kɔnɔ arijinɛ so min ni Alahu subhanahu wa ta'ala yɛrɛ ye o jɔ n'a ka se bolo ye nin ka di dɛ kira ka ɲɛnamaya kɛra cogo min o nege ye maa min minɛ a ka fatu cogoya o nege ye e minɛ a fɔra kira ka arijinɛ so ye nin ye a ka di e i ka ye kira kɛrɛfɛ kira ko hali ko gɛlɛn tɛ hali ko gɛlɛn tɛ Imamu Ali filɛ Seydina Ali filɛ o kanu Seydina Ali bɛna taa k'a bɔnna minnu to Hasani ni Huseni n'u u bɔnnaw olu kanu u ka sira o minɛ Sirifu ka sira ye jumɛn ye ka tɔɲɔli wuli ka bɔ diɲɛ kɔnɔ ka ladiriya sabati ka tilennenya sabati o de la Seku Usmane Marani Hayidara Ala ka hɛrɛ kɛ an n'a ye a ma wajulu basi sigi fa ye ni kado di faamaw ma faamaw a ye tile a ye ladira a ye tɔɲɔli dabila hali na ko Ala tɛ yen an mago bɛ hɛrɛ min na Ala b'a k'aw ye Sirifu nana ka tɔɲɔli de wuli ka janfa wuli ka bɔ diɲɛ kɔnɔ jolibɔn ka jɔ ɲɔgɔn faga ka dabila jɛnɛya ka dabila i ta tɛ min ye ka n'o kunu sigiɲɔgɔn a ye ɲɔgɔn gasi tanga badenw a ye hinɛ ɲɔgɔn na donc o Huseni de fagara ka bɛn nin kalo in a tile 10 ma n'o ye Ashura ye donc o fana ye koba ye silamɛya kɔnɔna la silamɛw man ka ɲina don min kɔ an karamɔgɔ an b'i fɔ waati cogoya kama dakurunya laban jumɛn kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo ka ni ka dugawu ka ɲɛ an ka baro in kuncɛ o kan alhamdulilahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi karim Seydina Usmane kuma laban min b'an bolo o de ye k'an karamɔgɔ fɔ Seyid Sharif Usmane Marani Hayidara ɲina Ashura a tile 10 a ye bonyaba kɛ i n'a fɔ a ka laada kɔrɔw don a b'a kɛ hali ni Ashura ko tɛ a ka laada don a b'a kɛ o ye jumɛn ye Mali sɔrɔsiw n'o ye finitigiw ye lakanabagaw karamɔgɔkɛ in ma ɲina u kɔ wagati kelen minnu binna kɛlɛyɔrɔ la olu ka denbayaw a janbu la minnu b'i balola a janbu la ni Ashura in na a mɔkɛ Imamu Huseni o ka fatuli o wajulu dɔ kɛnɛ kan ɲina 2020 a y'a ɲini kalandenw fɛ bonyaba ka kɛ a tɔgɔ di sɔrɔsiw ye 32 millions o y'a sɔrɔ 68 de dira sɔrɔsiw ma a ye nin kɛ k'aw yɛrɛ dɛmɛ a ko a y'a dafa 100 000 nin yɔrɔ in na an bɛ Ansar ɲɛmɔgɔw fo kosɛbɛ k'u waleɲuman dɔn kuma in fɔra yɔrɔ min o yɔrɔnin kelen bɛɛ u k'an karamɔgɔ a dafara o fɔ furu a dafara o de la dɔ de la ka ne ɲininka ko Hayidara ka sɔrɔ a bɛ nafolo min sɔrɔ k'ale b'a calculer a bɛ ka jate dɔw ta ne ko non i lafiya Hayidara ka nafolo hakɛ e bɛ fɛ ka da dɔ ko kosɛbɛ n ko Ansar fɛn fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ a cɛ n'a muso o dɔrɔn tɛ mɔgɔ o mɔgɔ ko Hayidara ka di ne ye a cɛ n'a muso a bɛɛ jate olu ka nafolo hakɛ min b'u kunna o bɛɛ de Seku Usmane Marani Hayidara ta ye anw b'a kanu de k'a dɔn nin de ka di an karamɔgɔ ye k'o kɛ n'a ye min fɔ an ye an maloyalen b'o de kɛ nka a ka d'an ye k'a dɔn nin y'a diyaɲɛ ko ye k'o kɛ ka sɔrɔ a ma kuma nin fɔra bonya caman kɔ Ansaru ni an karamɔgɔ ka bilasiralikan ye laada de don jeli bɛ di sɔrɔsiw ma wagati bɛɛ mais jeunesse Ansardine n'o ye Ansar denmisɛnnin a sifinnakaw olu y'a kɛ laada ye kalo saba jeunesse Ansardine u bɛ jeli di sɔrɔsiw ma fi sabilillahi k'an karamɔgɔ k'a kunna wolo n'a ye o tuma n'an y'a sɔrɔ dɔw bɛ yen minnu b'i boli fanga nɔfɛ fanga jɔyɔrɔw nɔfɛ mais an nana sɔrɔ an karamɔgɔ ale ka baara ka faamaw de dɛmɛ maa b'a fɔ ka waleɲuman dɔn nin kɛnɛ kan ka barikada ka deli Ala fɛ san caman bɛ Ala bolo Ala ko jira n'an karamɔgɔ jamana in hali bi Ala k'a suma Ashura an bɛ mɔgɔ dɔw sɔrɔ olu b'a fɔ ko dusukasi ma k'a kɔnɔ mais an bɛ min t'a kɔnɔ dɔrɔn o de an k'a dɔn Imamu Huseni ale fagara ka bɛn o ɲɔgɔnna dɔ de ma an bɛ walanda min sɔrɔ a kɔnɔ o de ko silamɛ ɲuman ni tɔɔrɔ min y'i sɔrɔ ni degun min y'i sɔrɔ
e k'i miiri dɛ ko nin kɛra Huseni na o ka bon o ka tɔɔrɔ fana ka gɛrɛ e ta ye o ma sabali Ala kama inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. An b'a fɔ bismillah. An bɛ segin ka i fo k'i wale ɲuman dɔn ni walanda nafama in na an karamɔgɔ fana Seydi Sherif Usmane Madani Haidara a ye bonya min kɛ Ashura don a n'a bɛ ka bonya min kɛ don o don ka d'a ka bonya tɛ tɛmɛ bonya min kan i ye min fɔ nin fitinin de ye bonya min ka bon ka tɛmɛ bonya bɛɛ kan ka hadamaden dɔ tɛgɛ minɛ ka bɔ halaki sira kan k'a bila kana sira kan maa kelen dɔrɔn maa kelen o ka bon ka tɛmɛ diɲɛ bonya bɛɛ kan la an yahdiya bika Allahu rajulan wahidan khayrun laka mina dunya wa ma fiha ka maa kelen tɛgɛ minɛ ka bɔ fili sira kan a bɛ ka don jahanama kɔnɔ ka tɛgɛ minɛ ka bɔ aljinɛ ka bila aljinɛ sira kan n karamɔgɔ o ka bon ni diɲɛ miliyari ni diɲɛ miliyari bɛɛ di o ka bon ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan an karamɔgɔ Seydi Sherif Usmane n'i ko k'i b'a ka bonyaw fɔ n'i ko k'i b'a ka baara ɲumanw fɔ i bɛ dɔɔnin de fɔ a la k'a tɔ camanba to yen nɔ ni fitinin de ye a ka ko la mais tuma dɔ la a bɛ fɔ dɔrɔn ka hakiliw la kunu komi bi diɲɛmɔgɔ ɲɛ bɛ matière de la diɲɛmɔgɔ bɛ nafolo de ye donc o de kama nin dɔw bɛ fɔ dɔrɔn walasa ka diɲɛmɔgɔ la kunu sinon nin fitinin min bɛ kɛla dogo la bɔ tɛ kɛla min kalama o de ka ca e yɛrɛ tɛ bɔ min kalama ansar mɔgɔ tɛ bɔ min kalama ale yɛrɛ kelen na ala cɛ bɛ min kɛ n karamɔgɔ o ka bon ni nin bɛɛ e t'o kalama ansar tɔn ɲɛmɔgɔw t'o kalama Sherifkɛ an bɛ dugawu de kɛ a ye dɔrɔn ale a n'a ka denbaya a n'a ka kalandenw a n'a kanubagaw bɛɛ lajɛlen ala ka hɛrɛ k'an ye ŋaniya ɲuman min bɛ a la ka taa jamana in ma ani ka taa jamanadenw bɛɛ lajɛlen ka taa diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma an bɛ Alahu taala de o ŋaniya ninnu ala ka u timɛ a ye Ashura fana kɛnɛ minnu sigira kɛnɛ o kɛnɛ sigira diɲɛ fan 14 Ashura ko la dugawu minnu kɛra a kɛnɛ kan an bɛ Alahu taala da dugawu ninnu ala ka bɛɛ lajɛlen jaabi ala ka san caman yira an na an bɛ segin k'i fo k'i wale ɲuman dɔn ka hakili jigin k'a fɔ ko an ni an balimakɛ Elhaji Yakubu Kone ni Jamiat Ansar Din tɔnden don Wuduhul Islami sarahatan o maa dɔ don an n'ale de tun bɛ baro la bi ka segin k'aw yɛrɛ fana fo ka wale ɲuman dɔn aw minnu tɛ se mɛ aw ka jabaraninw ɲɛma ka diinɛ baro la ni diinɛ baro tɛ fɔ ko waati si la jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an bɛ Alahu taala deli an ni aw ye ala ka sigida nataw yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'awana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. لأيامي إيجاد مثلي عين حرام على الأيام إيجاد مثلي عين حرام على الأيام إيجاد مثلي